Anga wale ɲuman fɔli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni an ɲamadamɛ nin kuma in na ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherif la TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ko nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ. An ka minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita kun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa farafinna ani arabula ka ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ kan Equatorial duguba la Malabo min kun jɛra. Jamana wasablo wasadenw an ka jamana kɔnɔ u jɛra k'u tɛgɛ kɔrɔta ka jira k'a fɔ jɛn kɛ ni a ye Mali ka jɛ ni farafinna tɔnba Union Africaine ka hakilina dɔ ye hakilina min ni o ye farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔkɔrɔmadonni ka se ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u kama ko coopération transfrontalière o baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don novembre kalo tile 24 bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni suwani bi walawala aw ye aw dangana. Lajɛ dɔ kun bɛ senna Guinée Équatoriale duguba la Malabo min kɛ kun bɛ ka farafinna ni arabula jamanaw fara ɲɔgɔn kan a ma ɲɛmaw ka lajɛ ka jɛ ka hakili jagabaw kɛ min bɛ se k'a to kɔnɔ filaw arabula ani farafinna u bɛ se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔ siraw olu bɛ se ka yiriwa cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna jamana ɲɛma caman kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se minisiri ɲɛmaw ma ani arabula o cogo kelen fɛnɛ kun don kɛnɛ in senfɛ u ye a lajɛ ka jateminɛ kɛ min bɛ se ka to hali bi baarakɛɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati fanfilaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛ in senfɛ u y'a lajɛ sababu minnu ni olu tɛmɛna olu kun ye laɲiniw minnu kɛ ni u k'a ma ko recommandation olu bɛ se ka jateminɛ ni k'olu don ba la cogo min an ka minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ale kun bɛ Mali jamana tɔgɔ la o kɛnɛ kan Usmane Sogore bi walawalaliba kɛ an ye o ko kun kan. Ni lajɛrɛ min bɛ farafinna ani arabu jamanaw ka lajɛrɛ ko fɔ a sigira sen kan Guinée Équatoriale faaba kɔnɔ Malabo wa a sera ka sigi sen kan ka kɛ n'u ka lajɛrɛ laban o bɛnkanw lawaleyali ye ne ni lajɛrɛ in ye farafinna ɲɛmaw ani arabu jamana ɲɛmaw u bɛ fɛ ka bɛn hakilina kelen kan mun b'a to naba bɛɛ lajɛlen lajɛrɛ in kɛnɛ kan o ka se ka jɔyɔrɔ fi farafinna ani arabu jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw la o de y'a to ni ɲɛma ninnu u ka baaraw bɛna ɲɛsin lajɛrɛ in senfɛ ka mafilɛli kɛ ka taa sɛbɛnfura nafama dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko minnu bɛ Palestine kun kan ani u kan ka baara minnu boloda san 2017 ka taa se san 2019 ma fan fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna mafilɛli boloda fɛnɛ u ka lajɛrɛ sabanan bɛnkanw ma k'a lajɛ jumanw sera ka sira sɔrɔ ani minnu ma se ka sira sɔrɔ farafinna fara arabu jamanaw kan u fila bɛɛ kɔni bɛnna ka bi k'a fɔ ko dɔ b'u kun kan mun ye jɔrɔnako ye n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya sabatili u ka jamanaw kɔnɔ ka taa se banbaciya walakatali ma o y'a to an ka jamana minisiri ɲɛma Modibo Keyita a k'a yira lajɛrɛ in kɛnɛ kan k'a fɔ Mali jamana kɔni bɛ ka jigi da bi lajɛrɛba in kan ka se ka bɔda sɔrɔ a ka gɛlɛyaw la arabu jamanaw kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ siga tɛ mun na olu ni farafinna bɛɛ lajɛlen jɛlen don gɛlɛya kelenw na o b'a to u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan arabu jamanaw ka jɛkulu Ligue Arabe o gafetigi secrétaire général e kuma ta kɛnɛ kan k'a fɔ ni lajɛrɛ senfɛ labɛnw sabatilen d'u bolo ka se ka sefa wari miliyari 1000 ɲini wa a tilala ka mɔnɛ kasi kɛ ni arabu jamana dɔw toli ye kɔ ni lajɛrɛ senfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Malabo lajɛrɛ o de senfɛ lajɛrɛ kura yɔrɔ ani a waati maaw bɛna ladɔnniyaw la. An ka jamana wasablo kɔnɔ wasadenw an y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ olu jɛna ni farafinna tɔnba Union Africaine ka lahala dɔ ye bɛnkan do bɛnkan min ni a kun ka kan jɛn ka kɛ ni a ye wasaden bɛɛ lajɛlen jɛra k'i bolo kɔrɔta ma ma sɔrɔ min y'a jira k'a fɔ a tɛ bɛɛ i ma ka jɛn ni ko in ye an ka jamana a ka don a da fɛ dɔwɛrɛ tɛ farafinna jamanaw ka lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ u k'a ma ko coopération transfrontalière an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina in sigira sen kan san 2014 juin kalo tile 27 farafinna tɔnba Union Africaine ka lajɛ 23nan kɛnɛ kan min sigiyɔrɔ bɛnna Guinée Équatoriale faaba Malabo ma nka walawalaliba bɛ kɛ an ye a ko kunkan maa min fɛ ni ale kɛra a baaraw seere ye wasabilo kɔnɔ ka bɛn ni alamisa don novembre kalo tile 24 ye Amadu Kamara ani Seydou Ɲare do u ye fɛn min sɔrɔ filɛ.
an ka jamana wasadenw u bɛɛ lajɛlen diɲɛna n'a ye k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ale ni jamana wɛrɛw dancɛ bɔli hokumu kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka sigili nɔgɔya Mali jamanadenw ani a kɛrɛfɛ jamanaw dancɛw la. O kadara kɔnɔna na an ka minisiri min ɲɛsinen bɛ an ka jamana ani malidenw minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛw la koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre des Maliens de l'extérieur ale n'a ka cɛkɛlaw u kɔni ye nin sariya kisɛ in u y'a sɛbɛkɔrɔla gɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ci an ka wasadenw ma yasa olu ka a yamariya di jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka nin ko in bila sen kan. Abdramane Sila ale ye minisiri ye min cɛsirilen bɛ malidenw minnu sigilen bɛ kɔfɛla ma. An ka jamanatigiw Afrique jamanatigiw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Malabo 2014 kɔnɔna la u ye hakili jagabɔ dɔ kɛ mun bɛ taa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw kan. U y'a yira k'a fɔ kuma mun na frontières bɛ tracer frontières ninnu tracera a ma an ka histoire ye mun ye a ma o jateminɛ an ka sigiw kɛlen bɛ cogo min communauté ethnique minnu b'an bara a ma jateminɛ k'olu kan u ma jateminɛ kɛ an ka laadala fɛn foyi kan u ye frontières tracer cogo mun ka d'u ye an y'a ye o kɛcogo nana ni o kɛra gɛrɛntɛ donna jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ o frontière ko kuma ye. Donc sisan jamanatigiw y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko kɛra an kan ka fɛɛrɛ kura de tigɛ mun ye ka convention dɔ signé an ni ɲɔgɔn cɛ convention in kɔnɔna la ka yamaruya di jamanaw ma frontière na an ka se ka baara kɛ parce que frontière ka kɛ zone dɔ ye zone mun hadamadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛ u bɛ se ka yɛlɛmaw kɛ u bɛ taa ka don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ gɛrɛntɛ foyi ma k'a la. Donc o gafu de nana assemblée la sɔgɔmada in na assemblée kan ka se ka autorisation di u ka ratifier donc an nan'o de kuma la sɔgɔmada in na. Ni sariya kisɛ kura in n'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni donni b'a la o na kɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma ni farafina jamana ɲɛmɔgɔw olu jɛnna n'a ye u ka sigiliba dɔ senfɛ min kɛra Malabo Guinée équatoriale jamana kɔnɔna na u ka sigili 23nan o senfɛ n'a kɛra kalo tile 27 juin kalo san 2014. A nafa ka bon kosɛbɛ n'i y'a lajɛ an ka frontières sigilen don cogo min i b'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ nin jamana in kɔnɔ dugu dɔ bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ donc frontière dɔrɔn de kɛlen bɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na ni nin gafu kɛra bi a bɛ kɛ sababu ye par exemple olu dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ gɛrɛntɛmisɛnnin fɛn fɛn bɛ o bɛɛ ka se ka wuli o bɛ se ka jagow kɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ u bɛ se ka hali sɔrɔda fɛn minnu bɛ kɛ sɔrɔdaw bɛ lafiya ye ka se population ma de part et d'autre a bɛ se ka na n'o sira ye o tagamasere dɔ ye mun ye n'i taara Benina frontière la Mali ni Mauritanie Burkina Faso cɛ bi dugu dɔ bɛ yen nɔ o dugu jamana fila in jɛra ka centre de santé communautaire dɔ jɔ o yɔrɔ la bi o dɔgɔtɔrɔso in Maliens bɛ na yen cogo min Burkinabɛw bɛ na yen ten tɔ bɛɛ bɛ furakɛ u bɛ jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ye hakili ɲuman ko de ye o bɛ na ni nɔgɔya de ye sigiyɔrɔ ko la surtout minnu sigiyɔrɔw bɛnna an ka frontières ma donc convention in b'a to bi gɛrɛntɛmisɛnnin minnu tun bɛ kɔrɔlen n'a bɛ fɔ frontière o gɛrɛntɛ bɛ wuli ka sababu kɛ an bɛ se ka baara minnu kɛ population ni ɲɔgɔn cɛ k'u sɔ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ CEDEAO yɛrɛ ka jate dɔ la olu y'a yira an bɛ yɔrɔ min na bi dan furancɛ ninnu kan ka se ka wuli ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ pour que population ka se ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'u b'a fɔ ko la CEDEAO des peuples au lieu de la CEDEAO des États. Donc an b'o de taama kan an b'o sira de kan. Mali ale ye jamana belebeleba ye ani jamana 7 kelen bɛ ka dancɛw bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Algérie, Niger, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée ka fara Sénégal jamana kan wa ni sariya kisɛ in a nafaba na se Mali ma i n'a fɔ a kɛlen do ka nafa min na se jamana minnu kɛlen do ka a ta ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolodonɲɔgɔnkɔ hokumu kɔnɔna na. Dunanjigiso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko hôtel Salama an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ dɔ sigira sen kan jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ jamana 4 minnu ko don kɔɔri sɛnɛ jamana 4 don Mali Benin ka taa se Burkina ani Chadi olu balakaw minnu bɛ o jamana 4 ninnu kɔnɔ kɔɔri sɛnɛ binaku ka lajɛ ka dugukolo ɲini ka di an balakaw fɛnɛ mɔ
ani maa minnu bɛ an balakaw la ni olu ye suma bayɛlɛmabaw ye u yɛrɛ bɛ se ka u ka baaraw ka bɔ u nu ma cogo min dɛmɛ minnu ni olu ye juruw ye ni u kan ka don kɔɔri cikɛlaw la jamana 4 ninnu kɔnɔ a dɛmɛ dɔ ka nɔgɔya an balakaw fɛnɛ ye u ka se ka nafolo sɔrɔ juru ye ka don kɔɔri sɛnɛ dafɛ ani suman bayɛlɛmaw dafɛ kɔɔri sɛnɛ jamana 4 ninnu kɔnɔ o kɛnɛ de sigira senga dunanjigiso la min ni u ko a ma ko hôtel Salama Kafunɛ Bacili bi an kɛ ka caman faamu o la. Mali jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ yiriwasira gulomanba dɔ ye sɛnɛko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛ ani balofɛnw sɛnɛli nga jateminɛw bolila kan ko fɛn min ye musolakaw ye k'olu nun doni ma nɔgɔn kosɛbɛ dugukolo labaarali la ka kɛɲɛ ni sɛnɛ walankata cogo ye togodaw kɔnɔ walasa cɛlakaw ani musolakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damankɛɲɛ baaraw la cogoya min na i n'a fɔ komi a laɲininen don Mali jamana sariya sen dɔ fɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛko nasira fɛ o de kama nin kɛnɛ in sigira sen kan walasa ka ɲɛdan kura di musow ma sɛnɛ nasira fɛ Mali minisiri min ka caw bɛnnen don musow denmisɛnninw ani denbaya koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma n'o ye Madame Sangare Umumba ye a ko ICED ka nin projet in min bɛ ɲɛsin farafina kɔɔri sɛnɛ jamana 4 ma Benin, Mali, Burkina Faso ani Chad ko sigi min kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin o ma ni hakili jagabɔ kɛnɛ tɛmɛna a baara ɲɛdonna ŋanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ ni jamana 4 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa ka dugukolo labaara siraw jate minɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ ani dabali minnu kan ka sigi sen kan walasa hakilina ɲuman ka taa sɛnɛko binakun kan o bɛ se ka lawaleya cogoya min na ka ɲɛ o de ye hakili jagabɔ in kɛnɛ sigikun ye jamana 4 in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw bɛ jate minɛ ka kɛɲɛ ni u ka jamana dugukolow cogoya ye wa ɲɛfɔli bɛna kɛ jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo kan walasa falen ka se ka kɛ jamana 4 in bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ka tali kɛ ɲɔgɔn na musow ka sɛnɛko nasira ani bayɛlɛmali nasiraw fɛ ni sigi min ni a kɛnɛ sigira Mali jamana kɔnɔ ni a bɛ farafina kɔɔri sɛnɛ jamana 4 ko fɔ Benin, Burkina, Mali ani Chad a ma lawuli fosi kama fɔ n'a kɛra musow dɛmɛɲɔgɔnyali ye ka ɲɛsin sɛnɛko a n'a nafasɔrɔ siraw ma wa ni jamana kofɔlen 4 ninnu n'u ka jɛkulu bɛ wele ko sekati baara in ɲɛdonna ŋanaw nana ka bɔ ni jamana kofɔlen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka na ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan fɔ ka taa bila farafina tɔnba Union Africaine o cakɛla minnu fana ka caw bɛ ɲɛsin sɛnɛko doni ma ba la olu fana nana ka na bɛn lajɛrɛ in baara ma. San 2016 san 2017 kɔɔri ko ta fa fɔ nin fɛn ma a bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi o kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ minisiriso de yɔrɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma an ka jamana kɔnɔ u ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka kɔɔri sɛnɛ kɔnɔ dɔ ma u ko yɔrɔ min ma ko OHVN na Office de la Haute Vallée du Niger an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kuma min na ni u sera ye kɔɔri sɛnɛ ni yɔrɔ ninnu na u y'a ye k'a fɔ kɔɔri kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɛ bɛ yen Sulemani Zamake ale ka foro kɔngun bɛ jateminɛ la ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma o forow kɔnɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔɔri sɛbɛkɔrɔ ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ minisiriso baarakɛla ninnu dara u ɲɛda Welesebugu kɔɔri usine kan usine min ni o ɲɛsinnen don kɔɔri kolo a n'a bu bɔli ma ɲɔgɔn na u k'a ma ko usine de grainage ni nga Bamako zone industrielle fɛnɛ u taara u ɲɛda o yɔrɔ fɛnɛ kan Sulemani Zamake ne ale ye kɔɔri sɛnɛna ye feerenumukaw fɛ yen kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a ye kɔɔri min jigɛ ɲina tari 6 kɛnɛ bonya kan a kan ka min sɔrɔ kɔɔri tɔni na o ye tɔni 8 ye ɲina za kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ gwɛlɛya min ni o jɔra minisiriso baarakɛlaw fɛ o ye de ye k'a fɔ usine minnu ni olu kan ka kɔɔri bu a n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na ko usine ninnu hali n'o y'a sɔrɔla u bɛ ka baara kɛ kɔɔri hakɛ min sɛnɛ bɛ ɲina ko a laban tɛna se k'i jɔ ni a bɛɛ lajɛlen kɛli ye joona o b'a jira k'a fɔ kɔɔri sɔrɔlen barika bɛ sɔn ka bonya usine ma o jɔra u hakili fɛ gwɛlɛya wɛrɛ min ni o fana jɔra u hakili fɛ o ye kɔɔri bɛ sɛnɛ dugu minnu na olu siraw ka se ka usine lasɔrɔ gwɛlɛyaba bɛ o siraw matamani fɛnɛ na kɔɔri taa mɔbiliw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye usine minnu ni olu bɛ Welesebugu ka taa se zone industrielle ma ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛra minisiriso fɛ Welesebugu kɔɔri la usine ni o ye kɔɔri ni a kolo ni bu bɔli ye ɲɔgɔn na o kan k'i jɔ ni tɔni hakɛ min labaarali ye tile kɔnɔ tɔni 200 ani 68 min bɛ Bamako zone industrielle la o bi jɔ ni tɔni 90 de ye tile o tile an ka minisiriso baarakɛlaw u ye a jira k'a fɔ taama in senfɛ u ye fɛn min fɔ k'o gwɛlɛya kɔɔri sɛnɛbaw ye hali bi u k'a lajɛ ka u jija kɔɔri sɛnɛ ta fan fɛ Baba Berete min ne ale kɛra CMDT ɲɛmaa kura ye ale fɛnɛ jirala kɔɔri sɛnɛnaw ani usine baarakɛlaw la ale fɛnɛ ye wele bila ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛbaw ni usine baarakɛbaw ma u ka jɛ k'u tɛgɛ kɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ kɔɔri cikɛ numu
an ka minisiri min fɛnɛ ɲɛsinen do izini ko doni ma bala ale fɛnɛ ye sebɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se kati cercle la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna siman dila izini min be yen ka t'i ɲɛda o baaraw taabolow kan ma mina ni a sera ye a ye fɛn min ɲini izini baarakɛlaw fɛ minnu bɛ ka siman dila u k'a lajɛ ka siman dilataw kɛ siman ɲumanw ye walasa diɲɛselikɛ naani suguw kan ni u ni diɲɛ fan wɛrɛ simanw dira ɲɔgɔn na a ka kɛ fɛn ɲumani b'a yɛrɛ feere ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ izini dɔ fɛnɛ bɛ ka dila jagonkaw fɛ yen ko min ma ko simafa mali minisiri tari ɲɛda o baaraw ka don nataw la o fɛnɛ bi sigi sen ka siman dila kadara kɔnɔ nka walawalaliba bɛ kɛ an ye a ko kunkanba min fɛ Tata Ture do. Minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen do ka ba don izini kow la n'o bɛ bamayɛlɛmali ko fɔ ale tari ɲɛda cakɛda dɔ kan walasa ka kunnafoniya sɔrɔ o cakɛda in lahalayaw la n'o ye siman dilanyɔrɔ ye minisiri tari ɲɛda cakɛda in sigitogoyaw kan a tilala k'a ɲini cakɛda in ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɔnɔna na fɛn dilanta minnu bɛ bɔ a kɔnɔ a ka kɛ fɛn hakika ye wa a fɛn dilantaw ka danni kɛ sugu kɔnɔ fɛn tɔw cɛ la a tari ɲɛda ko kura usine kan min ye siman fumali ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen do jago ma donna nataw la o min baaraw bɛna sigi sen kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ siman fumali min filɛ nin ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen do jago ma a baaraw bɛ senna kabini san 1 ɲɔgɔn na wa a tɛ tɛmɛ waati jan kan tuguni a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ siman fumali cakɛda baara kunfɔlɔw daminɛna février kalo tile 19 san 2014 waati a sɔrɔla jɛ ka baara kɛcogo ɲuman kɔnɔ min n'a tɛmɛna Mali jamana ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda do min n'a birikiden fɔlɔ dara an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka fara Maroc masakɛ kan baara in nafa bonya kama minisiri wulila ka n'i ɲɛ d'a kan walasa ka kunnafoniyaw sɔrɔ baara in tagacogo kan kɛnɛ kan minisiri ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ baara kɛcogo bɛ ka taa ɲɛ siman kunfɔlɔ minnu bɛ ka dilan kɔnɔ olu dilankun ye ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ a siman dilantaw ka ɲi ni hakika do nin cakɛda min filɛ nin a bɛ se ka siman tɔni miliyɔn 1 dilantogo 2 kɔnɔ n'a tilala tilayɔrɔma 2 a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an ka Mali jamana ingénieurs bolo kɔnɔ ka fara u ka jateminɛ n'u ka kɔlɔsiliw kan nin cakɛda in ye kunkɔrɔtaba ye Mali jamana ma siman fumali cakɛda kɔfɛ minisiri n'a tamaɲɛw y'u kunda Diamond Cement SA kan ale ye cakɛda ye min n'a baaraw daminɛna san 2013 waati ale baaraw bɛ kɛ san 2016 kɔnɔ ale bɛna siman tɔni hakɛ min dilan o bɛ t'i jɔ fo tɔni 100 ni kɔ la nin cakɛda minnu n'u sigiyɔrɔ bɛnnen do Kati ma a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka Kati sigida yɛrɛ yiriwa minisiri ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'i banban kosɛbɛ siman ninnu yɛrɛ musakaw kan fo ka taa se siman dilanta minnu bɛna bɔ nin cakɛda in na a ka kɛ siman hakikaw ye siman minnu bɛna danni kɛ sugu kɔnɔ siman tɔw cɛla Mali jamana kɔnɔ ka fara Mali jamana kɔkanna kan. Tarata ka dugu jɛ araba la Bamakɔ marabolo ɲɛmayaso ye jaabi dɔw bɔ k'u bin jaabi minnu ni maa bɛ se k'a fɔ tantan jaabiw do fɔlɔ yanni jamana sariya sunba ka a ka jaabiw bɔ Ami Kan ale ye dantigɛli kɛ maire sigi kalata jaabiw ka minnu ni olu kɛra Bamakɔ marabolo kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tarata ka dugu jɛ araba la marabolo ɲɛmayaso la ni o ye gouverneur ye wa jaabi ninnu de filɛ nin cogo ninnu na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ commune 1 na RPM ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni maa 7,598 ye URD jɔyɔrɔ filanan 7,354 ka da fulo kan fana k'a fɔ min ye Adima PSG ye ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan na ni maa 7,539 ye conseiller 17 jɔyɔrɔ fɔlɔ filanan ka da fulo kan k'a fɔ RPM ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la maa 927 o sɔrɔla ale fɛ conseiller 19 Adima PSG bi da o kan ni 4,248 ye conseiller 8 o tɛmɛnen kɔfɛ jɔyɔrɔ sabanan bɛ URD jama far parena bolo 1,128 conseiller 6 o ye commune 2 commune 3 kunnafoniw ye a jira jaabiw la k'a fɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ Adima PSG conseiller 12 jɔyɔrɔ filanan RPM conseiller 7 jɔyɔrɔ sabanan o bɛ URD bolo conseiller 4 nin ye commune 3 ye sigida sabanan sigida 4nan jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ fanga ɲinijɛkulu min bolo yɛlɛma conseiller 9 jɔyɔrɔ filanan o bɛ RPM UMRDA faso jigi bolo conseiller 9 jɔyɔrɔ sabanan o bɛ fanga ɲinijɛkulu min bolo o ye Adima PSG ye conseiller 6 nin ye commune Kati jatiw ye commune 5 la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ RPM bolo ni conseiller 12 ye jɔyɔrɔ filanan o bɛ Adima PSG bolo ni conseiller 7 ye
jɔyɔrɔ sabanan o bɛ URD bolo ni conseiller 7 ye. Sigida 6nan commune 6 jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ URD bolo ni conseiller 8 ye. jɔyɔrɔ filanan o bɛ fanga ɲini jakulu min bolo o ye RPM ye conseiller 7. jɔyɔrɔ sabanan o bɛ fanga ɲini jakulu min bolo o ye MPR ye conseiller 7. an bi aw ladɔnniya k'a fɔ min ye a ye an ka kunnafoni tɔw ye o ye diɲɛseleke naani nasiraw ye ka da tulo kan k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ bibi na min ye dabawuli ye o de bɛ yen barisabu ka da ka baara bila o de kɔtigɛbali bɛɛ yengaw fɛ yen kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ani maa minnu ni olu ye forobaca kɛbaw ye u kɔni bɛ k'a lajɛ ka sigikafɔ kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ. kunnafoniw ye a jira k'a fɔ lɛnpo baarakɛlaw ani dugukolo labaarabaw fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka baara bila. Marc Christian Kabore jamana ɲɛmaa kun ye a laɲini k'a fɔ u k'a lajɛ ka ko in nɛmɛ ka fiɲɛbɔda di jamana ɲɛmayaso ma nka baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw ma diɲɛ ni ko in kɔni ye. Gambi jamana kɔnɔ décembre kalo tile gale jamanakuntigi sigi kalataw don nka bibi na wele de bɛ ka da Gambi kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye politikimaw la barisabu ka da ka n'i ye Gambi yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Yahaya Jammeh a ka fanga kɔnɔ maa caman kɛmɛ ka jateminɛ ka kɛ gɛrɛndɛ jamana ye gɛrɛndɛ fanga ye o de kosɔn wete kɛ yɔrɔw minnu ni olu dayɛlɛlen don a bɛ t'i jɔ 1420 lala min dilanlen don marabolo 53 ni ɲɔgɔn cɛ maa 900 Gambi ka denw na olu de bɛna taa sugandili kɛ. Yahaya Jammeh jamana ɲɛmaa kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ Adama Barrow fanga sɛnɛmatɔw kɛmɛ ka danaya da ale de kan maa sabanan o ye Mahama Kande ye. Ka da tulo kan k'a fɔ min ye procureur ye min ni o bɛ Cour pénale internationale CPI kunna Fatou Bensouda ale ye Gambi jamana den ye sigikafɔ min ni o kun bɛ sen na Cour pénale internationale CPI tɔndenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni a kunjɛra Fatou Bensouda ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ jamana 100 ani jamana 20 bɛ tɔndenw na minnu y'a jira k'a fɔ u bi to tɔ kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ jamana minnu y'a jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Burundi jamana k'u k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kan ka dayɛlɛ ka ɲɛsin Burundi ma ka sababu kɛ hadamadenya buruja walew ye k'olu na to senna ko barisabu ka da kan n'i ma ɲa k'i bɛ bɔ CPI la bɛɛ san kelen bɛɛ de b'i bolo yan'o san kelen ka dafa kɔni kiiri fɛnɛ bɛ se ka wuli i nɔfɛ Cour pénale internationale CPI fɛ ni k'i nɔbɔ o kumana Burundi kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ sikasika ta bɛ ka ɲɛsin olu ma u ka dɔn k'a fɔ u bi nɔbɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan du Sud jamana kɔnɔ hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu min wele ko Human Rights Watch o y'a yira k'a fɔ bebe na Sudan du Sud man ka senfɛ Riek Machar ni Salva Kiir ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa n'a ka danga ko kɛlɛbolo ɲɛmaa caman bɛ yen minnu ye hadamadenya buruja walew kɛ a baara ta u bilama bɛ ka munumunu zaliw kɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ wali kelen Uganda faaba Kampala wali kelen Kenya faaba Nairobi ka sɔrɔ u ma wele k'u ɲininka bɔgɔ jeninen ka ko mankan ko barisabu ka da kan o kɛlɛbolo ɲɛmaa ninnu de kɛra ko u kolokolobaw ye ni maa nana masumaninw bɛ ka bɔnɛ u ni na o kumana u b'a ɲini diɲɛselekɛra nisɔnma Nations Unies fɛ a k'a lajɛ ka gɛrɛndɛ siri kɛlɛbolo ɲɛmaa ninnu na ni o ye komandanw ye walasa u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan. Fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ Farafina ani Faransi jamana fɛ walasa dansago wale tigilamaw Bamanjiw olu bɛ se ka kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ o de kɛn bɛ hakilina ye min bɔra Faransikaw ka minisiri la minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi kɔnɔna koɲɛ ɲɛnabɔw ma u k'a ma ko Bernard Cazeneuve ani Farafina jamana 11 ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Farafina tile bi yanba jamana ɲɛmaw na ani olu de jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ. Bernard Cazeneuve y'a jira k'a fɔ don nataw la baara bolodalen dɔw na boloda min bɛ se k'a to Farafina ani Faransi bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka lajɛ ka Bamanjiya walew kɛlɛ. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ Faransi cɛsirilen bɛ o ko la kosɛbɛ Farafina tile bi yanba jamanaw kɔnɔ Faransi kɛlɛcɛw bɛ nin jamana ninnu caman na Bamanjiya wale kɛlɛli kadara kɔnɔ nka ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ kelen min na o de ye k'a fɔ kunnafoniw de tɛ tɛmɛ dɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se a cogoyaw la. Farikolo ɲɛnajɛ nasara ka Camerounikaw fɛ yen an balakaw olu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Farafina ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ ka Kana féminine na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bebe na Mali balakaw samatasɛgɛw u bɛ jɔyɔrɔ sabanan na u ka kulu kɔnɔ barisabu ka da kan min ye Nigeria ye o kɛlen kɔfɛ k'u ti a y'u yɛrɛ sen bɛ k'u wasa don bibi na Kenya la min kɛra a y'a araba tɛmɛnen 3 ani 1 u y'o kɛ Kenya la don nataw la u ka bɔko sabanan o ye u ni Ghana de u kan ka Ghana de bugɔ walasa u ka se ka jɔyɔrɔ filanan minɛ Ghana na barisabu ka da kan bibi na u bɛ jɔyɔrɔ sabanan na Ghana kɔfɛ nka Yusufu Kulubali bɛ walawalali kɛ an ye a ko kan. Mali senandolancokulu dasilen kɔfɛ wɔɔrɔ ani Kalangolo Nigéria senandolancokulu fɛ an ka musolakaw ye wulikajɔ kɛ ni ka sebaaya sɔrɔ
ka kɛ ni kan Cameroun san 2016 n'o bɛ musalakaw kofɔ bakuruba filanan kɔnɔna na. Senatolaci daminɛ cogoya ɲɛna Mali musalakaw bolo sabu bɛ gɛlɛn ni ka colu don sani sɛgɛlafiɲɛbɔ ka kɛ Sebe Kulubali fɛ penalty dɔ senfɛ. Sɛgɛlafiɲɛbɔ tɛmɛnen kɔfɛ Basira Ture bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali ka colu ni ka dafa fila la gɔɲɛ dɔ senfɛ. Ni ye kɛnɛyakaw ye u bɛna na wulikajɔ kɛ waati min na senatolaci b'a fɔ k'a tɔ ye sanga taa ɲɛ. Chris Avelia u bɛna na dɔbɔ colu ji la nka tulonkɛ yɛrɛ mun bɛ bɔ bɛ jɔ min kan o de ye 3-1 ye ni ka taa Mali musalakaw kanu na. O sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka jigisimayɔrɔ di Mali musalakaw ma nka walasa Mali musalakaw ka se ka qualifier ni ka taa demi-finale kɛnɛ kan fo ka sɛbɛn sɔrɔ Ghana kan o ka senatolaci nata kɔnɔna na. Sani Mali ka senatolaci ka kɛ o y'a sɔrɔ min ye Ganakaw ani Nigérakaw dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-1. Nigeria colu dɔnba o kɛra Jules Achipong ye o min ye dolan dasi a yɛrɛ ka colu kɔnɔ. Nga min ye Ghana colu dɔnba o kɛra Elizabeth Ado ye. Ni bakuruba filanan kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen jɛlen tɛ ten sabu min ye Nigeria o ni Ghana olu bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 4 ye Mali bɛ dɔw kan ni kuru 3 ye kɛnɛya ale senbɔra tulonkɛ la sabu kuru foyi t'a kan balan kɔnɔ. Tile sabanan senatolaciw bolo dalen don sibiridon ni bakuruba filanan kɔnɔ o mun bɛ bɛn nin kalo tile 26 ma Stade Omnisport Amadou Ahidjo Yaoundé u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔla senatolaci kɛnɛ Mali ni Ghana jamana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fitirimakɛ wagati o don kelen a n'o wagati kelen a n'o sanga kelen kɔnɔna na kɛnɛya o ni Nigeria bɛ kari ɲɔgɔn na o bɛ kɛ stade municipal kɔnɔna na Lenbekaw fɛ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu ɲɛmadan kun bɛ ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.